Harry Kane ta ma se ka ɲa sɔrɔ nin kɔni nin sigira sen ka fɛn mun ye Marcus Haaland a bɛna a signé Manchester United la fo juin 2028 an bɛ se k'a fɔ hali ni k'a sɔrɔ concurrence camanba de tun b'a nɔfɛ n'o ye Paris ye mais nin waati in na a yɛrɛ ye Manchester United de choisi fɛn mun ye Marcus Haaland a bɛna ka texte médicaux kɛ donc a bɛna signé fo fɛn mun ye Manchester United donc an bɛ se k'a fɔ o y'a yira k'a fɔ ko attaquant ko problème mun b'u la ko nin y'a a solution dɔ ye donc Marcus Haaland a yɛrɛ ye international danois de donc a bɛ jouer Atlanta Bergame na donc nin waati in na kɔni u ni Manchester United bɛnna fɛn bɛɛ la club bɛnna ka et puis ni joueur yɛrɛ bɛnna fɛn bɛɛ la donc u kan ka wari mun hakɛ mun sara joueur ye o sigilen sen kan et puis joueur fana kan ka contrat hakɛ mun signé a fɛn bɛɛ sigira sen kan an bɛ se k'o de fɔ aw ye aw kana ɲinɛ ka video ninnu like ka partager walasa ka force don an na ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a d'aw ma aw bɛɛ merci beaucoup merci la famille.